Côte d'Ivoire jamanatigi kɔrɔ Laurent Gbagbo tora ka bɔ kalata sɛbɛn nin kan min bɔra bi wa a tɛna se ka wote sigida kalataw la minnu bolodara septembre kalo o tile 2nan na. Latigɛ min ye a ka politiki tɔn maaw ladimi. A jalakilen don adamadenya juguya la. A bɛ san 20 kaso la ɲangili la hali bi Côte d'Ivoire k'a da kan a ye bingani kɛ farafina tilebiyanfan jamanaw ka waribɔn camancɛla san 2011. Hali ni nɛɛma ni yafa min dira a ma jamanatigi Alassane Ouattara fɛ salo nin kɔ, ni na Laurent Gbagbo ka jamana ni politiki jɔsariya bɔsira a la hali bi. Sébastien Dano Jeje fɛ n'o ye a ka politiki tɔn mɔgɔ dɔ ye, o latigɛ nin ye tilenbaliya dɔrɔn. A bɛ ɲininkali kɛ kalata jɛkulu yɛrɛma hɔrɔnyalen ka danaya la. Kalata taabolo bɛ ka danaya tiɲɛ a ko ten. An tɛ ka kɛ dimi ye Laurent Gbagbo nɔfɛ. Duniya kiiritigɛsoba n'o ye CPI bɛ sariya bɛ min fɔ o dɔrɔn de ye waleya. Hubert Kulibali n'o ye kalata jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye, o y'o fɔ a ka jaabi la.